Kanubaga 1 miliyɔn bɛ ɲɔgɔn dalajɛ walasa ka Kansas City, Missouri mara ka jɔnjɔnba, n'o ye Super Bowl sɛbɛya man. Nisɔndiya bɛ wuli ka kɛ siran ye tuma min na cɛ saba ye marifa ci ni marifa barikama ye. Bamuso dɔ sara, mɔgɔ 12 joginna. Polisiw ko a laban na, mɔgɔ 12 de tun y'u ka marifaw sama. Gun Violence Archive, n'o ye ɲinini cɛkɛda marifako juguyaw kan, ka fɔ la, mɔgɔ 4800 ɲɔgɔnna de sara marifa fariyako fɛ ɲinan. Mɔgɔ 250 ɲɔgɔn tun ye funankɛninw ye. Philadelphie dugu la, min bɛ kɛɲɛka ni kɔrɔn fɛ, o ye jatebɔ kɛ a san 3 ye nin ye, mɔgɔ 160 ni kɔ fagara. O yɔrɔ de la, jamanakuntigi Joe Biden ye yɛrɛfɔko kɛ nin dɔgɔkun na ka kuma kojugubakɛlaw nɔfɛkow kan kalandenw kan. A y'an miiri a la, hakilila k'a fɔ ko Ameriki jamana ka kalan kɛ a ka denmisɛnninw kunna dɔnniya ani k'a datugu. Denmisɛnnin caman de fagara marifa fɛ ka tɛmɛ fɛn caman wɛrɛ kan. Biden ka fanga sariya dɔ bɛna kɔkanko sɛgɛsɛgɛliw bonya sɔɔni marifa feereli bɛɛ la min bɛ tɔnɔ sɔrɔ. Ani kalo tɛmɛnen, a ka san ladala State of Union jɛmukan sen fɛ, Joe Biden ye lasɔmi kɛ wasabulon sigasigɛlen dɔ kan. Ne kɔni bɛ fɛ ka dan sigi maramafɛnw ani chargeur minnu fanga ka bon, olu kɔni tali la. A ka jamanakuntigiya waati la, Donald Trump ye Opération Legend baaraw daminɛ walasa ka kojugubakɛlaw bali. O kɛra sababu ye ka polisiw ka fɛn kurabaw kɛ ani ka mɔgɔ 55 000 minɛ. A ye sɔrɔdasiw minɛn tɛmɛnenw fana di sigida ɲɛmɔgɔw ma, k'a bolonɔ bila kiiritigɛlaw ka sariyaw la minnu kun ye ka dɔ bɔ kojugu seginni na. O la sa, ni ko dɔ kɛra, n'u ye fili kɛ, u bɛ cogo filanan sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ. Dunanw ka kojugu, an b'a wele nin cogo la. An kan k'a fɔ ko Biden ka dunanw ka kojugu, a ka jan kojugu. Aw bɛna miiri a la k'a fɔ ko Biden, ale de ye nin di an ma. Nin dɔgɔkun na, Trump taara bɔ Harlem bɔgɔda sigiyɔrɔ dɔ la. Nin dugu in ka di ne ye, nka foyi tɛ ka ɲɛnabɔ. Nin y'a a san 3 walima san 4 ye. An bɛna New York, an b'a sigi a sen kan. O kama ne ye n kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ. An bɛ baaraba de kɛ New York yan. Pew Research, n'o ye ɲininikɛlaw y'a ye salon ko Ameriki jamanaden saba o saba la, kelen ye marifa sɔrɔ, wa u tilancɛ ni ko dɔrɔn de bɛ marifa sariya gɛlɛnw fɛ. Nka wasabulon min tilannen don, a ka dɔgɔ la la n'o bɛ se ka kɛ.